ambalma wani yanguma bikibara mamolo kala sama ode ko amdalay asay 2000 kunungo politique do ko ni cira ko sobe jama fe fuka kirigara o koy ma soro do refe mamunu tumi olu ka nyefol la ko ni politique ko ni ko lu yere madala ko politique do ko ka daga ko atumina mo nunka mo do ga moto boshula jagoya nga ministry so me lakani ko kuna ale ko ni nyefol ke ale ayira ka fo ko ni ko politique yere tundo nga ko ko soro la tuwa na ko de ka fo ko ni kay mo ko fla jo chekele ani musokele kaya nyini ka muso en ko ni ka numéro de téléphone de mi ala jagoya ko ay to la ko muso banen ko ka danne ka ni jugu ke cheni muso en ko ni contrôle ko wu to la ko mangan jugu ara ko jama fene sendo nala ko politique en yere yini to ko ni kay malfa bo ni ka ci chena ay mina jo o fene ko fe ka bol to fene malfa jugu ci mo gore tongu foko kiri ale ko ni gardien de ni ma fla nu ko ni wulu bebe hôpital la ani politique yere o fene tara docteur la ka da kan ko ni ko jama frila kan ni ka agboshi ko so be fo ka kiri kara o temena ngwa boye ama ira la fene ka fo ko ni ko mi malien école de mun be Algérie wulu ko ni be gele aba kono ni watina ka da ka war min kan aduma kalo ni o ke ka uba kalan sara ani ka uba nyina maya ko nyana bo uga kalan wati kono Algérie ni alfo ma ko bourse d'études o ko ni ko wani te ka suma kam ni avril kalo temene ni ma ko fole nun ko ni fene dimine lo san watina wulu sera an l'accident so mi be Algérie ka ta daga ski rola kulu ko nte wuli kam ni fo wulu kan ngania soro ga warkula ni akina jigina ni ma ko fole nun ko be ambassadina fo kam ni internet temene wulu ko ni ya nye fo ka ko kulu ko nte boy fu ko wa war soro ka daga ko ni ngoni gele be ke sansa ko zena ko ni ko lu ko ni be fe ko nyaka soro la pepe de oni kuma fu nut ma bulo kala sama bi ani chaka kulo ma jola